Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲankuma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma, aw denkɛ n'aw balimakɛ, professeur Ousmane Eric Diakité. Dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na, marisi kalo tile 27, ka taa bila karidon na, avril kalo tile 2. Dolo jate la, funteni kalo fɔlɔ tile 7 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma, ka taa bila karidon na, funteni kalo fɔlɔ tile 13. Doloba min nɔrɔ barikalen don nin wagati in kɔnɔna na, o de ye hɔku ye. Ɔ, n'o ye bélier mɔgɔw ka dolo ye, o b'a yira k'a fɔ an donna funteni kalo fɔlɔ la. An bɛ funteni kalo fɔlɔ la nin wagati in na. Hɔku, ale nɔrɔ de barikalen don nin wagati in kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn nin wagati ma, walima nin wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen kan, k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di? Ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan. Ɔ, i bɛna ye fangalako olu bɛ diya ninnu ye. I bɛna ye k'a fɔ ninnu nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ, ka da a tigilamɔgɔw yɛrɛ ka ko kɛcogo kan. Olu ye dakanko ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na, bari mɔgɔninfin, i tɔgɔla kibaruya, o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa, ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma bélier, ni so denw, funteni kalo fɔlɔ denw, bélier, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ, aw tɛna jaabi ye o wulikajɔw la. O b'a yira k'a fɔ aw ka laɲiniw kɛlenw, olu ɲɛnabɔli ka gɛlɛn. Aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na, bana minnu bɛ aw ka sira kan, kɛnɛya siraw, olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma. Lagosiw ani dusukasiw, olu bɛ aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Dɔgɔkun in kɔnɔna na, yɛrɛkɛli fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma. Nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye. Ni aw bɛ se, aw k'a ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ. Nin de ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma taureau, garisɛgɛso denw, funteni kalo filanan denw, taureau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, dɔgɔkun in ti dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma. Fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma, taureaulakaw. A b'a yira k'a fɔ aw bɛna fɛn o fɛn kɛ, aw ka jigi da aw yɛrɛbakun kan, kamasɔrɔ ni aw ma farati yɛrɛ fana, yɛrɛkɛli ani ka se ka dépense fu olu kɛ, bolofɛn yɛrɛkɛw, olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw bɛ se, aw ka ko ɲɛnamaw, aw ka se k'u bila ka wagati wɛrɛw kɔnɔ, kamasɔrɔ hali layidukan minnu bɛna ta aw ni mɔgɔw fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a ka gɛlɛn layidukan ninnu ka bɔ a sira ma i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma gémeaux, badu denw, gémeaux, funteni kalo sabanan denw, a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ɔ, jigisigi kumaw, olu ɲɛsinnen don aw ma. Kibaruya siraw, olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma, nka i k'a dɔn k'a fɔ dontaw, olu fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fo aw ka fɛɛrɛ caman tigɛ ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye. N'o tɛ, aw bɛna fɛɛrɛ minnu tigɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ɔ, fɛɛrɛ ninnu, aw tɛna jaabi ɲɛnama sɔrɔ olu la yanni dɔgɔkun laban cɛ, i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na. A ka kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw k'a ka ko sɛbɛw ko olu bolodali daminɛ kabi nin dɔgɔkun in kɔnɔ. A ka ca la, wagati wɛrɛw kɔnɔna na, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka ɲɛsin aw ma. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw, kansɛriw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ yɛlɛdaw, wasaw, olu bɛ aw ye dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la. Nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw, aw bɛna fɛɛrɛ minnu tigɛ, aw bɛ se ka k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ la ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Kɛnɛya siraw, olu sinsinnen don. Hali ni farigan bɛ mɔgɔ minnu na, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, u ka fariganw, olu fiɲɛ bɛna bɔ. Mardi don, le 28 mars, ka taa bila fo alamusa la, marisi kalo tile 30, o b'a sɔrɔ kalo bɛ aw ka so kɔnɔ nin wagati in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma. Aw ka wasaw a n'a ka kosɛbɛw, a bɛ se ka u boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fo aw na jaabi ɲɛnama sɔrɔ olu la. Wa mɔgɔ minnu bɛ gɛrɛ aw la, ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, mɔgɔ ninnu si tɛ mɔgɔ gansanw ye. Wa aw ka aw hakili to adamadenya siraw yɛrɛ fana na, kamasɔrɔ aw ni minnu bɛna na jɛ nin wagati in kɔnɔna na, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a bɛ se ka kɛ sababu ye don nataw, o bɛ se ka nafaba de lase aw ma, walima jɔyɔrɔbaw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka n'a bila août kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma lion, samiya kalo filanan denw lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ale ni yɛlɛdaw bɛ aw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de la. Dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw bɛ se ka kunkɔrɔtaw sɔrɔ yen nɔ. N'o tɛ dɔgɔkun daminɛ garisɛgɛw, aw kana aw jigi da olu kan. Hali ni aw y'aw jigi da olu kan, sumaya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma. Dɔgɔkun laban yɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ. A b'a yira k'a fɔ wulikajɔ jigiya siraw olu bɛ barika ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma. Wa mɔgɔ minnu fana bɛna gɛrɛ aw la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na, a mɔgɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka hakilina ɲuman di aw ma ka aw dɛmɛ ɲɛtaga baaraw fɛ. Dɔgɔkun laban na aw bɛna se ka wasaw sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma vierge, dimiso denw, samiya kalo sabanan denw, vierge, hakilisigiw olu bɛ aw ye. Hali n'a sɔrɔla yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma, hali n'a sɔrɔla garisɛgɛ dontaw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka hakilisigiw olu bɛ aw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Kamasɔrɔ don tɛmɛnenw na aw ye ko minnu bolo da, aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Wa dɔnbaga kura, mɔgɔ kuraw, mɔgɔ kura yew ani mɔgɔ kuraw ani mɔgɔ kuraw ka jɛ nin wagati in kɔnɔna na, aw ni aw ka se ka aw sigi ni o ye kosɛbɛ. Wa aw ni mɔgɔ minnu fana bɛna na jɛ don nataw kɔnɔna na, ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasaw lase aw ma. Nka a dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw, layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɔrɔ, i b'a ye layidukan ninnu tɛna sabati. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila octobre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balansiw, kawula kalo fɔlɔ denw balansiw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la kosɛbɛ. Kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kundalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Aw ka baara ɲuman caman bɛ yen nɔ, aw bɛna mɔgɔ sɔrɔ, aw bɛna jugu sɔrɔ aw yɛrɛ la minnu bɛna na olu lagosi aw bolo. O b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw ka dusu bila ka se ka jateminɛw caman kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun basigi aw bolo. N'o tɛ ni aw ye kow ni dusuw ta dɔrɔn, i b'a ye laɲini min ni aw b'a ɲinina, gɛlɛyaba bɛ se ka don olu la, walima o laɲiniw yɛrɛ ka se ka tiɲɛ. A b'a yira k'a fɔ aw ka kun ni aw yɛrɛ ye, aw ka se aw dusu la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka n'a bila novembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, kawula kalo filanan denw, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ. Kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na, ninnu ka fariganw na kɛnɛya. I bɛna ye k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, dontaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw de kan. Wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye, aw dalakanw olu fana barikalen don, o bɛ se ka nafa caman lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw bɛ se, aw ka nin dɔgɔkun in k'aw ka wulikajɔ wagati ye, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw bɛ se ka jaabi ɲumanw sɔrɔ. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, siraso denw, sagittaire, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka kumasulu sɔrɔ, o de bɛna teliya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ sira o sira bɛ yen nɔ ko sira tilelen tɛ, sira jɛngɛnenw, ni aw ye olu ta, ko minnu tɛ bɛn, aw bɛ se ka degunba sɔrɔ olu kɔnɔna na. A ko caman bɛ yen nɔ, olu bɛ se ka taa ka aw bolo da. O b'a yira k'a fɔ aw ka sira jɛlen ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Hakilina filan-filan minnu bɛ aw la, a k'olu bila ka se ka ɲumanw kɛ, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la. N'o tɛ ni aw faratila ka se ka ko kɛbali dɔw kɛ minnu tɛ ko kɛtaw ye, i b'a ye degun bɛ se ka aw sɔrɔ fo san caman, aw bɛ se ka to o degun kɔnɔna na, walima a bɛ se ka kɛ sababu ye ka mangoyaw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la, i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la. A ka kan aw ka se ka sira jɛlen ta, ka sira tilenlen ta, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka kunkɔrɔta di aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma capricorne, masasodenw, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, capricorne, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw ɲɛsinnen don aw ma. Kunnafoniw olu sira jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Wulikajɔ siraw olu barikalen don, kunnafoni siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Aw kun mɛnnen don ka se ka ko minnu laɲini kɛ, ni aw kun kelen tɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la, a ka ca la ni aw wulila olu nɔfɛ, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, aw bɛ se ka aw jigi da garisigɛw kan. Kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma, wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, jigiso denw, fonɛnɛ kalo filanan denw Verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ aw bɛna courage ta dɔgɔkun daminɛ na, ɔ ka se ka teliya k'aw cɛsiri cogo o cogo, nka i bɛna ye aw ka laɲiniw olu tɛna se ka sabati. Sumaya bɛna don olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɔ a ka ca la o laɲini minnu bɛ kɛ, hali ni olu jaabi ma sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, aw bɛ se ka aw jigi da olu kan dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na. Aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɔ a b'a yira k'a fɔ aw ka jateminɛw olu fanga ka bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ aw bɛ se ka ko, aw bɛna ko minnu natɔ ye, a kɛla ko gɛlɛn ye o, walima a kɛla ko ɲuman ye, aw bɛ se ka minɛ cogo sɔrɔ olu la. Aw ka hakilina ko olu barikalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma, wa aw yɛrɛ ka jateminɛw olu bɛ se ka aw bɔ dingɛ caman de kɔnɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ hakili bɛ se ka fɛn minnu dilan, aw ka olu kɛ, aw ka o kow matarafa, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 20 na ka n'a bila mars kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma poisson, juguso denw, fonɛnɛ kalo sabanan denw poisson, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ laɲini minnu ni aw bɛ k'a kɛ garisigɛ ko ta fanfɛla la, sumaya bɛ se ka don olu la kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma. Laɲini ninnu siraw ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma. Ɔ a b'a yira k'a fɔ garisigɛ siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma, wa jigiya siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Nka a b'a yira k'a fɔ ko aw lakananen don kosɛbɛ, kamasɔrɔ Saturne girintigi, ale Saturne bɛ aw ka so kɔnɔ nin dɔgɔkun fo ka taa fɔ dɔgɔkun banna. O bɛ kɛ sababu ye ka lakana lase aw ma, o bɛ kɛ sababu ye ka se ka aw kisi ka aw tanga dibidibila mɔgɔw ka janfaw walew ani dibidibila kow ma. O de bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔgɔkun tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo. N'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun girinman ye ka ɲɛsin aw ma, nka sɔrɔ siraw olu ka gɛlɛn ka ɲɛsin aw ma. Hakili siraw fɛ, aw ka hakilinaw olu bɛ se ka lafiya. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Dɔgɔkun min ni a daminɛna marisi kalo tile 27 ka na se avril kalo tile 2 ma, nin ye o dɔgɔkun kibaruya de ye. A b'a yira k'a fɔ an bɛ funteni kalo fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna na nin wagati in kɔnɔna na. Nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a b'a yira k'a fɔ sumayaw olu fanga bɛna bonya kosɛbɛ. Mɔgɔw bɛna wulikajɔw ta, ka wulikajɔ ninnu a tɛna se ka sabati ka kɛ i n'a fɔ mɔgɔw yɛrɛ ɲɛnata jamakulu kunda. Nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. Halisa ka se ka kunnafoniya minnu bɛ yen nɔ, ka se ka olu da aw tulo kan. Ɔ an ye baara kura dɔw boloda halisa, baara kura minnu bɛ tali kɛ kalo, ka se ka i ka kalo kibaruya dɔn. Ɔ n'i b'a fɛ ka kalo dɔ kibaruya dɔn, kalo min yɛrɛ ma se fɔlɔ, walima i bɛ kalo min na i bɛ fɛ ka a kibaruyaw dɔn, an b'a daminɛ kalo daminɛ na fo ka taa se kalo laban ma. Don fɛn fɛn b'a kɔnɔ, an bɛ don ninnu jateminɛ. Ni kalo in ye kalo min ye, nasugu min ye i bolo, i kan ka i ka kosɛbɛw boloda ka bɛn wagati minnu ma, an bɛ se ka olu k'i bɔ fili la o kɔnɔna na. O jatew olu daminɛna nin ka d'a kan ni jate in a bɛ bɔ n'i ka dati de ye. Ɔ olu ka tagama cogoya fɛ, i bɛnna wagati min ma, a bɛ se ka an guider k'a to an b'a dɔn kalo kɔnɔna na e kan ka ko minnu kɛ, i kan ka sira minnu kɛ, ka se ka datiw fana k'olu ta k'olu d'i ma, i kan ka baara kɛ dati minnu na, ani i kan ka i yɛrɛ kɔlɔsi dati minnu na. O kunnafoni de tun bɛ yen ka da aw tulo kan. Ka d'a kan halisa safinɛ fana bɛ yen nɔ, a safinɛ ninnu, safinɛ in dilanna k'a labaara ka garisigɛ sankɔrɔta, ka siri tigɛ, manja b'a la, ani fana protection fana b'a la, ka se ka i kisi ka i tanga degun ma. Safinɛ in dilanna ni o hukumu de ye. Ale fana bɛ sɔrɔ ni i ka dati de ye. Nin bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la. An b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. N ka foli bɛ n lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye minnu b'an lajɛ Mali kɔ kan, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. N ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. Aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.